Mali daire otuma kuba jobe zegwa ale baraka gwaninga debe arajo daire zegwa otuma kurangoni arajo sababu odeni akulobe arajo sababu de la foli ani tanuli ambo takunyesi au ma somalena ni yaka kunafoni wala se wati kufo awe bakuruba kunafono la Tijano Traoré ni conseil communal do an fɛ yan Zeguwa commune kɔnɔna na a bɛ san caman ba kɛlen ka dɛmɛ sini ta ka ɲɛsin Fanɛmaka musow ma ko kura ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ bi o bɛna taa ka taa yɔrɔ wɛrɛ kolonbo karili o kɛ bi nɛgɛ kaɲa 11 waati Tombouctou basigi kanale dɔɔni Mali la o basigi kɔnɔna na bi aw ladɔnniya k'a fɔ sira bɔra Tombouctou ani Bamako ni ɲɔgɔn cɛ avion o bɛ jigin bi Tombouctou ka jɔyɔrɔ kɛ Moptikaw fɛ yen nɔ Assimi Goïta transition vice-président ale ye taamagɛ ka taa se Mopti mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkesi ale ni Mondoro taama in tun bɛ tali kɛ fɛn min na janvier kalo tile 24 bingani waleya min kɛra ni Mali sɔrɔdasiw ye dankari kɛ kosɛbɛ jihadisiw la ko o kosɔn a ye senfani ka taa se o yɔrɔ kofɔlɔw la yurugu kɛlɛli daminɛna kura ye suwantili kɛra Mali fan bɛɛ lajɛlen na a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛkanko o ye jɛkulu kura ye min sigilen don walasa yurugu ani dunkojuguya ani dugukolo feere o bɛ se ka ban cogo min na an fɛ Mali la Sénégal Casamance kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ziguinchor san 40 bɔɲɔgɔnko a b'a ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ bɛ yen minnu n'olu murutila Sénégal kama tile 2 in na Sénégal gouvernement o ye marifa ta kɔma a ko sɛbɛkɔrɔ cayara kosɛbɛ ninnu ka fara kibaruya tɔ kan an ka sɔgɔmada in na dɔnkibaru o filɛ min bɛna lase aw ma a balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu don kɛ Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma an b'a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye a b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ni o ye Fanɛmakaw fɛ bi tarata ka bɛn février kalo tile 2 san 2021 ma Tijani Traoré ni ale kɔni tɛ sɛgɛn abadan ne ka dunkafa walima dɛmɛ ta ka ɲɛsin Fanɛmaka musow ma o ko caman kɛra waati tɛmɛn'o la safinɛ usine kɛra ko kura fɛn min don nakɔ sɛnɛ a y'o fɛɛrɛ wɛrɛ boloda walasa kana dɛmɛ se Fanɛmaka musow ma o dɛmɛ min n'o kɛra n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ bi nɛgɛ kaɲa 11 waati n'o ye 11h ye o baaraw kolonbokali o bɛna kɛ maa min welelen bɛ nin kɛnɛ kan mbɛri min bɛna mbɛri yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ fa o ye Madame Doumbia Sogolon Traoré walasa o don bolo min n'o kan ka kɛ ale min n'ale kɛlen bɛ ka muso yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ fa Zeguwa mairie kɔnɔna na a bɛna taama kɛ bi ka taa se nin yɔrɔ kofɔlen in na ka sanga fana min ni o ye bana min bɛ yen bi n'o kɛlen bɛ ka adamadenw bɛɛ lajɛlen siran n'o ye coronavirus ye o de kɛra sababu ye ni a tɛna na kɛ lajɛrɛba ye o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Tijani Traoré a kɛlen bɛ ka nin baara in labɛn bi ka bila Fanɛmakaw olu yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ Tombouctou an b'a ladɔnniya k'a fɔ kabini sɔrɔdasiw nana Mali basigi bɛ ka nalen dɔɔni bandaw n'a ka maaw ko o farala ɲɔgɔn kan ka sira bɔ bi in na a bɛ san caman bɔ bi ko sira tɛ Tombouctou ani Bamako ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye pankurun sira ye o pankurun sira in an b'a ladɔnniya k'a fɔ Ala ni sɔrɔdasiw ani o dɛmɛba jɛkulu olu ka dɛmɛ kosɔn ko avion kɔni bɛ bɔ sisan an bɛ waati min na ka bɔ Bamako ka i jɔyɔrɔ kɛ Mopti ka sɔrɔ ka i kunda Tombouctukaw fɛ yen kan wa ko a tɛna na dan siɲɛ kelen ma kunɲɔgɔn kɔnɔna na n'u ye kunɲɔgɔn kelen kɔnɔna na o bɛ se ka voyage 2 kɛ wa voyage 2 bɛɛ lajɛlen u bɛ ɲɔgɔn kari kɛ Mopti mara la nin diyara maaw ye kosɛbɛ Moptikaw ka fara Tombouctukaw kan ko Tombouctou tagali tun ka gɛlɛn bi cogo min na ko bɛɛ tun bɛ siran o tali ɲɛ o siratigɛ la nin baara min kɛlen filɛ ka sanga sɔrɔdasi minnu n'u kɛlen bɛ ka nin yamaruya sɛbɛn baara kɛ avion ka bɔ Bamako ka taa ko o ni force Barkhane u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali la wulikajɔ min bɛ yen bi ka sanga basigili ma caman kɔni sɛbɛkɔrɔ sawalen don a la ka da ka nin ye a dɔ ye Burkesi ani Mondoro a b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min n'o ye Assimi Goïta
ni ale franchement o vice président a ye taama kɛ ka taa se kunungo kunasi ni bulukesi ani mondoro taama in kun wɛrɛ si t'a la a yira k'a fɔ an bɛ waati min na comme sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la janvier kalo tile 23 ka taa 24 na bingannikɛ waleya dɔ kɛra ni jaadikɛlaw jaadisiw tun bɛ bɛn ka bin Mali sɔrɔsiw kan a ko fɛn bɛɛ nana ka na k'o bɛna Mali kɛlɛ walima sɔrɔsi ninnu kɛla si ma bɔ o yɔrɔ kofɔlenw la o ma k'a la tugun dagayɔrɔ fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ ko o taara bɛɛ lajɛlen halaki ni ka moto caman ani adamaden caman minɛ ka jɔlɔkɔ don o la k'o kɛ bolokɔrɔma ye an bɛ waati min na comme sisan o siratigɛ la Asimu Goyita ale y'a jira k'a fɔ nin waleya minnu n'o bɛ ka kɛ ko nin sɔrɔsi kuma man ca n'a dun jirala k'a fɛ u bɛ ka nin kɛ fana min ka ɲi olu minnu bɛ ɲɛmaaya la u ka taa nin ma kofɔlen minnu ye nin kɛlɛ kɛ ka se di Mali ma k'o fo k'o walimadɔ k'a yɛrɛ la k'a fɔ u ye min kɛ k'u y'a kɛ u yɛrɛ ye ka da kan olu de ye fini ta walasa Mali bɛ se ka lafiya cogo min na o t'a bali olu ka folikan bandaw k'o de ale ci ka na foli se nin kɛlɛkɛla ninnu ma tiɲɛ yɛrɛ la ko a ɲɛna kosɛbɛ ka da kan ko jaabi min dira a ko la o de ye sɔrɔsiw ye kuma man ca ko nka a jaabi ko ni ɲɔgɔnna 2 ni 3 kɛra san kɔnɔ a ka ca Ala fɛ ko jaatikoro kuma bɛ k'a fɔ ko ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ caman bɛ bɔ a la i n'a fɔ u y'a fɔ o cogo min na nin kɛnɛ kan tuma min na n'a bɔra Bulukesi Asimu Goyita a y'a jira k'a fɔ ale kɔni taara ka taa foli kɛ Moptikaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti sigidala maakɔrɔw Mopti gouverneur n'o colonel major Abass Sanogo ale kɔni fana tun bɛ nin kɛnɛ kan ka baara bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi a y'a jira k'a fɔ kabini ale nana Mopti basigi bɛ ka ale ka dɔɔni ko maa hakili la k'a fɔ a bɛ ban cogo min na kelen o ma nɔgɔ ko o kɔni ko bɛ taa cogo min na ni Ala sɔnna ma ko a bɛ kɛ fɛn don dɔ ni a mankanba caman bɛ na bɔ a la i n'a fɔ colonel major Abass Sanogo y'a fɔ cogo min na jɛkulu kura sigira sen kan Mali la jɛkulu kura in nanzarakan na plateforme pour la lutte contre les corruptions an bɛ yawla dɔnna k'a fɔ nka o y'a bayɛlɛma an ka bamanankan na k'a fɔ ko kɛnɛkanko in o ye kunnafonidila dɔw wele ko yamaruya bɛ di olu ma fɛn bɛɛ ye nin kalan kɛ kunun ni a ma tun man ca ko yamaruya kan ka di kunnafonidila lakikaw ma olu fana ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u ka yɔrɔw la walasa yuruguyurugu min ni walima dunkojuguya ani dugukolo feere min n'o ɲɔɲalen bɛ Mali la ko ka olu yamaruya o k'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ walasa dunkojuguya bɛ se ka dabila cogo min na kɛnɛkan ko o kolanbolo min n'o kɛra kunun o y'a jira k'a fɔ ko kun wɛrɛ si t'a la Mali la yan ko yuruguyurugu ɲɔɲalen don fɛɛrɛ wɛrɛ si tɛ ka sɔrɔ a la fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ faransikaw ka lasigiden bɛ an fɛ yan n'an b'a fɔ ma ko Marc Ouvry olu de ye nafolo dɔw bɔ u kun ka nin baara in bila sen kan o la u kɛlen bɛ ka kunnafonidila minnu wele o ye a jira ka yamaruya sɛbɛn d'u ma ka jira k'a fɔ olu ni sɛgɛsɛgɛli ka kan fan bɛɛ lajɛlen na wa a ma se ko wɛrɛ ma dɛ ko n'i bɛ ko kɛ k'i tɛgɛ da kisɛ kan ka sɔrɔ ka kunnafoni d'u ma maa damadama olu kɔni y'a kalan kɛ ka bɔ Mali yɛrɛ donda dɔw la walima Mali kɔnɔna wɛrɛw la ka na nin lajɛrɛ nin kɛ ka kalan kɛ ka tila ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔ o baaraw kɛra kunungo an fɛ yan Mali la Senegalikaw fɛ MSDC Casamance mankan min bɛ yen n'a bɛ san 40 bɔ bi a mankan in foyi tɛ ka bɔ a la fo min bɛ ka fara a la o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o mankan min wulila tile 2 na tuguni n'a mankan tun dalen don wulili kɛra sababu ye ni mankanba bɛ bi Ziguinchor kɛrɛnkɛrɛnnenya la o mankan in an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ni kunnamadiya kɛ a laban a bɛna kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye fɛɛrɛ si tɛ ka sɔrɔ nin ko in na ni kɛlɛ in na kabini san 40 Abdou Diouf y'a ta k'a la Abdoulaye Wade nana ta k'a la Macky Sall fana filɛ k'a ta k'a la nin ye ni kunnamadiya k'a kɛlɛ tɛna na ban ko min bɛ ka kɛlɛ nin yɛrɛ tɔ gɛlɛya kosɛbɛ Ziguinchor Casamance mara la yɔrɔ do yɔrɔ min ni dɔrɔgu bɛ sɛnɛ a yɔrɔ la kosɛbɛ farafinna yan ko a dɔrɔgu fɛn fɛn bɛ bɔ farafinna ka taa ko i b'a sɔrɔ a dɔrɔgu fanba bɛ sɛnɛ yɔrɔ min na o ye Ziguinchor ani Gambie yɔrɔ dɔw ye o kɛlɛ min dɔw bɛ senna n'i ko Ziguinchorkaw ma bi ko dɔrɔgu kɔni kana sɛnɛ ko i kɔni ye fɛn min n'o tɛ ɲɛ wa ko kɛlɛ de kɛlen bɛ ka o ko yɛrɛ kɔni nege bɔ bɛɛ la bi Casamance bi ko mugu ka nin bɛ don o don ka d'a kan ko Senegal sɔrɔsiw olu kɔni y'a laɲini ka yɔrɔ min n'o Casamance ko k'a bɔ nin ma kofɔlen ninnu bolo o mankanba bɛ bi Senegalikaw olu kɔni fɛ yen
birimani amala dɔnna k'a fɔ coup d'état kɛra birimani kun muso min n'ale a ɲɛmaa ye o y'ale minɛ k'a ka gouvernement maa bɛɛ lajɛlen minɛ ɔ muso dun o b'a sɔrɔ ko diɲɛ seleke naani bɛnn'a kan san dɔ la k'a yira k'a fɔ ni ɲɔgɔn muso ka dɔgɔ min n'a a ye sera ka na ni basigi ye birimani fo u ye jɔnjɔn d'a ma waati tɛmɛn'o la an bɛ ala dɔnna k'a fɔ ko a ka labana coup d'état ma diɲɛ seleke naani kɔni bɛ ka kulo b'u la walasa o bɛ se ka nin muso kofɔlen bila cogo min na an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka waliman dɔn k'a fɔ aw k'aw kan bɛ sɛbɛrɛ a to bɛ nin ka sala